u y'an wele an nana u ko ko les acquis de la démocratie an bolo démocratie tɛ yen ni souveraineté tɛ yen ni an nana c'est pour la souveraineté d'abord u bɛ an ye terroristes ka welekan mɛn les terroristes ont appelé à la mobilisation ko an ka bɔ ka na maa min bɛ se ka fanga minɛ ka d'olu ma k'o ye politiciens ye parce que an y'a ye fanga fɛn fɛn binna politiciens de bɛ jamana ɲagami fɔlɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ sɔrɔ ka don kabini dɔw ma bange an sɔmina système min na donc an nana ka na n'a bɛ bi a bɛ bi an bɛɛ bolo an y'o de f'u ye min kɛra Kidali u ye su min bɔ Kidali an tɛ chance d'u ma k'o ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ donc ni min don anw m'a fɔ mɔgɔ si ma ko meeting tɛ kɛ an ko an ka don an ka meeting kɛ ɲɔgɔn fɛ de u k'a don an ka meeting kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ko min an fana ko hakilina démocratie de don an bɛɛ bɛ hakilina de di Mali ko de don palais tɛ mɔgɔ si ta ye an nana u ka appel de répond k'a yira k'a fɔ halala minnu bɛ yan hɔrɔn minnu bɛ yan an k'an jɔ an yɛrɛ la ne bolo bi baara min b'a la ka kɛ fɛn min bin n'olu bolo an bɛ k'o de lakila olu de ye jamana bin ka tilayɔrɔ 3 Agaraw su kɛra olu de bolo Kidali binna olu de bolo Tombouctou binna olu de bolo Bɛri binna olu de bolo Gao binna olu de bolo olu ko ko constitution ka respecter olu bɛ taa don min na Kidali ka Mali sɔrɔsi da ka kan tigɛ premier ministre jɔlen na o ye constitution ye ale y'u ɲininka n'a sɔrɔ constitution ye mun de fɔ o la e bɛ taa le chef de l'institution le président de l'institution e bɛ wuli ka bɔ yen ka taa n'i ka éléments ye i bɛna ka su to yen est ce que constitution y'o fɔ wa constitution y'o fɔ min donc ne bolo quand on parle de la constitution pour la libre circulation de tous les Maliens bɛɛ ka se ka taa i ta yɔrɔ la ale nana ka su min to yen a k'a bila kunna ko constitution m'o fɔ mɔgɔ mun ye Malien fagatugu n'o ye mouvement armé ye ale kelen nana Mali la yan Bamako yan plutôt ka tila ka olu sara CSK mɔgɔw tun bɛ 5 millions de ta commission civile de l'accord o tun bɛ 5 millions de ta u b'a ta mun kama parce que u ye sɔrɔdasiw faga parce que u ye Maliens faga u ye ko dɔ kɛ Maliens na ale k'ale to premier ministre la ale tun bɛ ka terroristes sara an ka wari la anw sara wari la bi Asimi de y'o jɔnya ten ka bɔ anw na ko an b'aw faga a yira fɔ ko Mali ka bɔ ka taa donc an b'o de dɔn démocratie ye an nana o démocratie de établi n'u bɛ min kɛ an nana an jɔ o la u ka bi bɔlen an b'a kalama koyi n'i ye wari minɛ tubabuw la i b'i firifiri u ye wari minɛ tubabuw la u nana wari bɔli de kɛ donc an yɛrɛ seginna ka na u b'a fɔ ka saraka min bɔ bi an nana an ka saraka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni jeli bɛ bɔ an bɛɛ jeli ka bɔ ɲɔgɔn fɛ barisabula u taara formation ni subaw ni o tuma na église wari minɛ ka na n'u ye mɔgɔ wɛrɛw ka wari minɛ ka na n'u ye an b'a caman kalama wariduguw la donc fo k'o jeli de bɔ an ka jɛ k'o jeli ye donc an nana ka na ko appel jaabi an ka don ɲɔgɔn fɛ an n'olu an ka taa salle kɔnɔ bɛɛ k'i fɛla fɔ an bolo de démocratie an bɛna de jama min bɛ an bɛ don salle kɔnɔ an bɛ taa meeting de kɛ meeting ye bɛɛ de ta ye n'olu ko k'a fɔ ko o tuma na k'a bɔra a ma an bɛ ka ni ye ne de meeting ye o ni de meeting ye o ni de meeting ye an bɛ min fɔ ninnu ɲɛna an faw sar'u bolo an baw sar'u bolo an kɔrɔw sar'u bolo an tɔ tora si fitinin min ye an bɛ balo ka kɔrɔbaya an nana bi ka na aw fo ka aw wariɲuman dɔn baara min kɛra bi Mali kɔnɔ transition fɛ a ma dogo mɔgɔ si la b'a fɔ donc an bɛ min fɔ aw bɛɛ ɲɛna k'aw fo k'aw wariɲuman dɔn aw ye nin min kɛ n'an faw kun kɔnna nin ma wala min y'an sɔrɔ o kun tɛ kɛ an ye nin min kɛ n'an baw kun kɔnna nin ma an ye nin min fɔ bi o kun tɛ kɛ aw ye halalaw de aw ye hɔrɔnw de aw Mali bɛ jɔ aw bolo n'i y'a mɛn bi an b'an dɔn Faransi ɲɛ Ala de aw de bɔra k'aw jɔ an b'aw fɔ k'aw wariɲuman dɔn an jɔlen bɛ yan ni Ala sɔnna ma. On va mettre en place des brigades de vigilance. On va mettre en place. Nous allons mettre en place des brigades de vigilance.